sadri ala wele bi mo lafiya quoi ni ay ngoma ngwaye ala wele ay wurudilu ke gele ya shiti je economy tuno alaka wallahi nugo teniya waju nugo be baraka ya nugo ti baraka o balle nugo kumi wurudili ke nugo ka wurudili kai ya muhaiminu kasum ni ta fe sini shunka geleya ni ye suguri do ya muhaimuna wurudi shekeme ibi fe be sini shuna fo koko balle ni dutigu ka jigine ni ta fe balu ka badro ya muhaiminu ni fitri selila a wurudi shekeme ni fajri seli a wurudi shekeme ibi je fe be ka so fo baloti balle abi famwa nogo de kumi ala weleti okuma ala ko nogo ma yene welesa nzo ni tama ibi move wallahi nogo ko ama ko nda fega sege o ala ko ni ti sege ni bla danve ngono wallahi nogo e patra ko ni koko ya mine dora bisigi ikunu ka wasu nogola ibti muso da goji che ko kini toni be dewa ni muso ko ai o ta nyini dibiti ku fi suko sumani mba hala mangala ibta takadu nuko e patroide munya sin nuko ma muhaiminu ala wele ala wele gunuba dede aya jandola ay ala wele aka hamula abin nuko ko ayuba torola bana de kumbala wolma e torola juru de bela ube e torola ima furu soro ube e torola e mako bi dula ube e torola e mako bi papier la ni alakan flake astaghfirullah ni soli kofe fastajabna lahu okore kwanya jabi ayuba ya ala wele kwa toroledo okuma nya jabi o fo she bakele eki tege korota ala ayuba jabi tukumi ne jabi ti balle limbana kumbi ko la koy wallahi ni yo she bakele ke o kuma na ni dugu jera minga di alay ni muri tiga magele yoro ala woli la tiga magele ni ay je yoro daji toaka aka dugo ti jabi balle ma ba munun temena gunjo almami sigele kumiseka miliyo kemeni wallahi yoro ningele almami gunjo almami miliyo keme abani yoro ningele ala wele ni hun siri me nyona da mana ni dugu jere doron shika hun ke dola ta sugoro bore ni gelindi doma wallahi ta maru bore di doma ni dugu jera dobi ka sokono luanzela sojuru kalle do ala ta faaye ko kalo juli bela yoro ni sojuru tigi sotigi natoy fa bi yere wallahi hali do ta fe e ka gere wala ko muso to le bu mai wallahi bi sotigi natoy la ja be to ko salamu alaikum be boliki kumbe kenema parce que juru bala a muso ba kerefe aba kono de kebna fo ni manga so sara bi bo mana a jabi tigadi wallahi o kasinga kumbe ka fo ni ko kalo joli bi lade patro wati gagale wallahi kalo duru bina kalo duru nya fara okay balle Allahu akbar wallahi e balma do be luanzela fo bina sojuru nyini fe wallahi ko sotigi bi ka gwe tere njoli be bolo wallahi iye joli joka bla hoteli la iye joli joka bla dulo fere yoro la iye joli joka blati wallahi blati e balma ke be luanzela o bala ka gwe wallahi e kani ala delike kingo badola ni dugu jara doron ki balma ke wele dogo saba ube koro saba jawne kumi fere ni dola ngunda fe ka fiye wallahi so min be atoy de kulu dakoro e ba yoro doke ba yoro do ngunya dogo ila kuma banvolo de e ka minon je ka yele mai Allahu akbar en ngadi ngo ala bi sorota de wallahi awdila ko sili foyi ndo ni briga woli bi ma ka fenye pour ka ala ma mbeke mishi wallahi
misi ti jɔ o birilen don ni hinɛ bɔra diinɛ kɔnɔ galo wa ni hinɛ bɔra jamana kɔnɔ a bɛ bi de fo a ka hinɛ ɲɔgɔn na e bɛ siran fantanya ɲɛ cogo di ka sɔrɔ Ala de bɛ maa garijɛgɛ ni baara jalan bɛ maa kɛ fɛn ye wotoro pusela ninnu kunna diɲɛ mara koyi Ala de bɛ maa sɔn nga sababu ɲini Ala t'i dɔgɔya ka bila sababu nɔ na sababu t'i bonya ka bila Ala nɔ na nga a bɛɛ n'a tagala don i m'a ye kɔrɔna k'a ma ko fa tabi sababa tugu sababu la faamubaliya fɛ an bɛ tila k'o sababu nacogo dɔw kɛ kafiriya ye k'an ka fɛn bɛɛ to Ala bolo ko n'i ko mɔgɔw bɛ fɛn kɛ dɔrɔn k'i kafiriya la o tɔhidu bɔra min Gaku bɔra ka so sisan miniti 5 a nana dɔ radio Liberté la cɛ Gaku i teliyara dɛ non ne ka chauffeur bɛ boli kojugu chauffeur sigilen b'a sigi ni yɔrɔnin kelen na komi to dunna o bɛ boli a tɛ boli dɛ mobili de bɛ boli mais wele de k'a fɔ mobili bɛ boli o ka suma a bɛ se ka faamu min na dɔrɔn chauffeur bɛ boli kojugu mais a tɛ boli de o tuma i bɛ se ka chauffeur bɔ yen ko Ala vala minɛ an ka taa wa bon o tuma na sababu tɛ se ka bonya ka bila Ala nɔ na Ala yɛrɛ tɛ se dɔgɔya ka bila sababu nɔ na nka o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ni maa o maa ko lemaniya b'i la k'o b'i bali ka Ala wele walima k'o b'i bali ka sɛbɛ gulo a tigi t'i lemaniya dɔn taa i jɔ gotɔrɔ kan ko ni Ala sɔnna mobili t'i fa mais ni mobili bɛ na i b'i pan i b'a fɔ non ni n ye n pan de n'o tɛ a mobili tun bɛ n fa ka pan ka Ala to yen e tun b'i jɔ dɔrɔn Ala k'i pan ka taa o tuma na Ala ye Ala ye mais sababu ye sababu ye e ta yin dɛ o nusatul majalisi dayɛlɛ kira Musa kiraw bɛɛ la ale ye kuma min kɛ Ala fɛ kira si ma kɛ bana sidɔnbali dɔ tun b'olu fɛ yen n'a bana y'i sɔrɔ yirini dɔ bɛ yen n'i y'a kari k'a min i bɛ kɛnɛya Musa dalen tora a kanubaga dɔ nana ko karamɔgɔ bana in ka jugu a ko a ɲɔgɔnna dɔ tun bɛ dɔ la o ye nin jirini kari k'a min o kɛnɛyara Musa ko maa gansan ka jiri kari ka min ne yɛrɛ kiratɔ Ala ma ne kɛnɛya fɔ jiri n t'a kɛ ciden ma bɔ a nɔ na Ala ko Musa ma ko jiri min filɛ i ka bana fura don a ko Musa n'i m'a min i bɛ sa wa n'i sara i bɛ fara yɛrɛfagasuw kan i bɛ taa jahanama kɔnɔ kira Musa ye jiri tobi k'a min k'a ko Musa kɛnɛyara n'o gɛlɛyara jigi kɔrɔna kɔnɔ Ayuba banana fɔ tumu donna a ɲanama na kitabu yɛrɛ dɔw ko tumu yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn dun ko f'i tun bɛ Ayuba farikolo ye i tun bɛ tile y'a farikolo fɛ mais Ayuba ye Ala wele a ko cogo di wa Ayuba izi nada rabbahu anni masaniya dur wa anta arhamur rahimin ko Ayuba ye Ala wele k'a ko Ala ma ko ni Ala ne banana ne tɔɔrɔ